Tu bisimila, an ko ni Muhamadu kɛra sagajigi kafi ye, ni sagajigi kafi ma dogo sagakulu cɛra, ne karisa kana dogo cɛw cɛra, n kana dogo musow cɛra. Don dɔ la, ne de ko mamuso ma, ko komi a kun maɲamagaya kɛ quoi, ne ko aw maɲamaga ninnu, ko aw kɔni, n k'aw bɛɛ bɛ jahanamɛ kɔnɔ, n ko a bɛ fura kɛ mɔgɔw cɛw kɔnɔ. Ne mamuso ko ne ma ko ni mɔgɔ min ka cɛ minɛ dan, muso k'a cɛ minɛ k'a k'a ta ye, n'o danna fura kɛ kɔnɔ ma, a k'o kɔrɔ ye k'o tigi tɛ dɔn, dɔnni t'o tigi la. Ne ko hɔn, a ko ten, muso k'a fɔ ko a cɛ ma k'a sago ye, fo a ka taa fura de k'a kɔnɔ a dumuni na k'o d'a ma, k'o kɔrɔ ye ko dɔnni t'a la. Ko mɛ ko ne ka tila ka na, karamɔgɔkɛ, ne tilala ka na. Ala barika, a barika ala ye, a barika ala ye. Mɛ min ye damadɔ di réseau kan, a don a y'a da don a la ko tu bisimilahi. A ko ni n'ale ye kɔɲɔmuso min labila o san kɔnɔ, o san kɔnɔ, o kɔɲɔmuso ɲɔgɔnna si tɛ kɛ o dugu kɔnɔ. A ko o san kɔnɔ, n'ale kɛra kɔɲɔmuso min ka maɲamaga ye, parce que yɔrɔ burusi kɔnɔna don, a ko o san kɔnɔ, hali ni kɔɲɔso 1000 bɛ yen, bilahi kɔɲɔden bɛɛ bɛ yɛlɛma o kɔɲɔmuso in ka yɔrɔ la o san. I y'a faamu? Karamɔgɔkɛ, artiste, tuma min na Top Étoile b'a 12 la, Top Étoile, karamɔgɔkɛ, i komi e ma Top Étoile filɛ kosɛbɛ, o Aramata Jakite ninnu, Tata Jakite ninnu, Yɔrɔ Yɔrɔ Siribe ninnu, Sama Jalo ninnu, ninnu tun bɛ Top la waati min na, o waati la, ne mamuso kun nana Bakɔjikɔrɔni yan, artiste de tun bɛ na aran jɔ, bilahi, ani dɔnkilidala ninnu, jeli ninnu, u bɛ na aran jɔ, a bɛ tulu dilan k'a d'u ma. N'a y'a dilan k'a d'i ma, n'i y'a mun ka taa, ala, a banna. A ma dogo ne na, a ma dogo ne na. Mais adamaden, ne yɛrɛ de ye maa dɔ ye, ça fait ala ni bɛɛ de kunda fa don quoi. I ala fo k'ala barika da, i y'a faamu? Mais a don, n ye fɛn fɔ a ye, nana ni min ye, a ko ni n bɛna tulu dilan k'a di mɔgɔ ma, a tigi ko k'a man kan ko jama cɛra, hali n'a y'a da don mɔgɔw ka ko la, i y'a faamu, a tɛ manja, walima diɲɛ kɔnɔ, ça fait a mana don yɔrɔ o yɔrɔ, a tɛ dɔn k'a donna, n'a bɔra, a tɛ dɔn k'a bɔra. A ye nin kilisi, a ye kilisi caman fɔ, mɛ n bɛ nin d'i ma ko tu bisimilahi, an kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kafi ye, ni sagajigi kafi ma dogo sagakulu cɛra, ne karisa kana dogo cɛw cɛra, n kana dogo musow cɛra. Mɛ muso, n'e bɛna a dilan sisan k'i n'i cɛ bɛn, i b'a fɔ tu bisimilahi, an kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kafi ye, ni sagajigi kafi ma dogo sagakulu cɛra, ne Ayisa kana dogo Karimu ɲɛkɔrɔ. Ne ko ala, ne ko a kɛra o la. I bɛ fɛ k'a dilan sisan k'i i yɛrɛ kɔni, e ma n'i munumunu yan fɛ, Dumuyakɛ k'a ɲɛ kɛ tan, i ma n'i munumunu yan fɛ, f'a k'a fɔ i ma ko n ji dɛ. Yɔrɔ Dumuyalakɛ ninnu dɔw fasalen don, o b'a fɔ ten ko ye ko i ti n ji de wa, n ji, n ji dɛ. Nka n'i ye nin k'a la, a b'a fɔ k'i k'a ci. I bɛ taa baramuso ka maziniw n'a furundubani kɔ, i bɛ taa bɛɛ san bitigi la ka na. A b'a fɔ bitigitigi ma ko ne ko nin tɛ yen nɔ de, a cɛ a ka fɛn ye sa, baramu ye fɛn wa, nin ko ninnu tɛ to ne kɔnɔ, k'a sɔrɔ dɛ ale yɛrɛ de wulila a kama, a tɛ fɛ bitigitigi k'a dɔn ko nin ko ninnu tɛ to ale kɔnɔ. I y'a faamu wa? Bon, muso kelen tɛ quoi, hali cɛ, n'i bɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn sago ye, nin de don. Yaya, wallahi suma wallahi, ni muso ye kilisiw fɔ, an bɛ siran kojugukɛlaw de ɲɛ. Mais n'i fɛnɛ banna ka fɛn bɛɛ di ko kojugukɛlaw bɛ yen, mɔgɔ dɔw i b'a sɔrɔ a degun bɛ olu kan. Wala sinon, ala, i bɛ kilisi fɔ sisan, n kɔni de tun b'o kɛ. Ala ni cɛ, Hayidara ni cɛ, ne tun b'a to yɔrɔ sɔmiya fɛ, burusi kɔnɔna ka di dɛ. Ni sɔmiya sera, burusi kɔnɔna de ka di. O y'a sɔrɔ bɛɛ bɔra baara yɔrɔw la ka na dugu kɔnɔna na sa, npogotigininw fɛnɛ bɔra danɔgɔw la ka na, olu fɛnɛ ɲɔgɔn na ten. N kɛ cɛ, ne bɛ kilisi kɛ n tɛgɛ la sisan ka taa muso ta tɛgɛ ma ka na sigi an ka gɛrɛ la. N kɛ hali a tɛ se ka sabara don. Mais bilahi, Hayidara de y'anw tuubi ka bɔ nin na. Ne tɛ Hayidara sara sɔrɔ koyi, bilahi talahi. Ne tun bɛ n ka n kɔrɔw sigilen to fo don dɔw n'an bɛ foro la, ne kɔrɔkɛ b'a fɔ ko cɛ, ala a kɛ ala kama, i k'an ka mɔgɔw to yen sen na. N b'a i se t'a la o, n b'a kilisi kɛ dɔrɔn fɛnɛ. N mamuso de y'a di yan, n tun b'a kɛ ni kamalen ye, mais Hayidara ko a kɛ ni ɲumanya ye. O la, aw minnu ka cɛ bɛ kɛlɛ bɛ n'i cɛ cɛ, walima kɛlɛ bɛ n'i muso cɛ, nin kɛ tulu la, n b'a fɔ tu bisimilahi. Ni kɛlɛ yɛrɛ don, ko kɛlɛ a gannen don, n ka koja ye dɔrɔn tɛ dɛ, parce que n ye min di sisan, sagajigi kafi, n ka koja ye. Mais sisan a bɛ k'a datigɛ la, walima a jɔmɛ dangan min kan fo an ka furu sa, i b'a fɔ tu bisimilahi. Dugukolo ka kɔrɔ tinba ye, masa min ye dugukolo karaba tinba ye, o masa ka kari masina karaba ne, k'a su karaba ye, k'a tile karaba ye. Ne ko ala, ne ko a kira. Bon, bamanankan la, tu bisimilahi, dugukolo ka kɔrɔ tinba ye, masa min ye dugukolo kolo tinba ye, o masa ka karisa kolo ne, k'a su kolo ye, k'a tile kolo ye. Nin bɛɛ ye kɔrɔ kelen ye. O de kosɔn mɔgɔw bɛ to ka ne ɲininka ko Abdoulaye, ko yɔrɔ dɔ la k'i ko ko karaba, ko yɔrɔ dɔ la k'i ko kolo, parce que olu tɛ bamanankan mɛn quoi. Kuma in bɛɛ ye kelen. N'a fɔra ko ka fɛn karaba, o kɔrɔ ye ko ka fɛn kolo i ye. N'a fɔra ko ka fɛn kolo ye, a fɔra ko ka fɛn karaba i ye. I y'a faamu? Fɛn min purutilen don i bolo, i y'a faamu, n'o o kɛra i sago ye, a b'a fɔ k'a kolonna walima k'a karaba la. A kuma kɔrɔ fila bɛɛ ye kelen. Tu bisimilahi, dugukolo ka kɔrɔ tinba ye, masa min ye dugukolo karaba tinba ye, o masa ka karimasina karaba ne ye, k'a su karaba ye, k'a tile karaba ye. Ne ko Ala, ne ko a kira, ne ko bilahi, hali n'i bɛna t'i ka demande papier don nin fɔ, tu bisimilahi, dugukolo ka kɔrɔ tinba ye, masa min ye dugukolo karaba tinba ye, o masa ka ni faama ninnu karaba ne ye, o ka papier di yan, k'u su karaba ye, k'u tile karaba ye. N balimakɛ, e min ye papier ko ɲininkali kɛ sisan, karamɔgɔkɛ n'a bɛna taa a ka demandew bila, a ka kayiti ninnu, a bɛna sigi papier ninnu, n'a bɛna taa demandew bila, i b'a fɔ tu bisimilahi, dugukolo ka kɔrɔ tinba ye, masa min ye dugukolo karaba tinba ye, o masa ka kari masina karaba ne ye, k'a su karaba ye, k'a tile karaba ye. Ne ko Ala, ne ko a kira. I bɛ tinba dɔn? Tinba ye kungo kɔnɔ sogo dɔ de ye. Ni n'i y'a bila yan sisan, yanni dugu ka jɛ, a bɛ a bɛ wo sɔgɔ yan. Mun sɔrɔ dumuyala dɔ ye. Ko avion ka teli dɛ, e kɛ ka ko kɔnɔ ka teli. Ko avion ka teli, a bɛna avion jɔ. Ko avion ka teli, ko kɔnɔ si tɛ se ka 1200 kilomètres kɛ par heure. Voilà, a m'o kalan. Cɛ in ka fɛn yɛrɛ bɔra n kɔnɔ. Kungo sogo minnu ka teli, kungo sogo bɛɛ, u bɛ to k'a bɔ. Voilà. O don hali don n bɛ k'a filɛ quoi, a vidéo filɛ, cɛ bɛ k'a expliquer quoi. Ni avion ye kɔnɔ ka panni ɲɔgɔnna kɛ don o don, o kɔrɔ ye ko adamaden ka dɔnni kura Ala ta la. A tɛ ko a la yɛrɛ, a tɛ se. U tɛ cogoya kelen ye o. Avion bɛ échec de kɛ. Démarrer tɛ o. A essence bɛ se ka ban. Avion bolila bɛ se ka fɛn. Sira bɛ se ka tunun a na. Kɔnɔ. A bɛ se ka tiɲɛ sanfɛ yɛrɛ. Kɔnɔ sira de bɛ tunun kɔnɔ na. T'a kalama, a tɛ kɔnɔ dɔn. Nin tɛ duguyalakaya ye dɛ, n bɛ min f'i ye. Nin ye Ala ka kɛ yɛrɛ de ye, kɔnɔ ni foyi tɛ kelen. I y'a faamu? N ka cɛ karamɔgɔkɛ, n ko kɔnɔ ye avion ladege de. Avion ye kɔnɔ ladege de, wala. Kama ninnu kɛ kun ye mun ye? N ko kɔnɔ misaliya don. Kɔnɔ bɛ pan cogo min na, ko ka Adam ka se ka fɛn dɔ pan ten, a ka se ka kɔnɔ ta ɲɔgɔnna kɛ. An t'a fɔ bamanankan la ko kɔnɔba sogondan. Wala. Ala k'an bɛ sɔrɔ. Ustazu dawati. A ko k'ale jaabi quoi. A bɛ k'a fɔ ne tɛmɛna ka caman na n t'a dɔn. O k'ale jaabi. Kɔrɔ k'ale ka abonné man ca. A man ca. An b'a deli Ala k'an bɛ sababa ma. O kilisi a b'a hakili to o la kosɛbɛ. Tu bisimilahi. Dugukolo ka kɔrɔ tinba ye, masa min ye dugukolo karaba tinba ye, o masa ka kari masina karaba ne. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. أرحب بالشيخ الصرصور النراري الفكام يا أستاذ، حياكم الله يا رب العالمين. أبا karamɔgɔ, ne ka mise bɛ ka di yan WhatsApp kan, min taara kɛ ni mɔgɔ dɔ ko a b'a fɛ ka muso furu, a ka mɔgɔ dɔ sɔnna, dɔw ma sɔn. Mun de bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ ka o karaba ye? To lamɛnni na, ni Ala sɔnna n bɛna o d'i ma. D'accord, a bɛ diya n ye, ne ta tun bɛɛ y'o ye. Inshallah, n y'a faamu. D'accord, Ala kɛnɛya. Amina. I sɔrɔ a tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ kɛ, sinon n ko ne donna o yɔrɔ in de la sisan kilisi la. I y'a faamu? Ne donna o yɔrɔ, voilà, a ye tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ de, o de kosɔn. Sisan ne ko cɛ muso bɛ fɛ ka ban na, walima muso cɛ bɛ fɛ ka ban na, a fila bɛɛ de don. Komi dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ de, ha muso fura, muso fura, e cɛ fura tɛ de. Wallahi billahi, muso bɛ cɛ minɛ k'a sira ka taa fɛ ko na fo cɛ b'a fɔ ko n ci. I y'a faamu wa? Ne ko ten de, n'o n'a futinɛ ɲɔgɔnna bɛ yen, walima mɔgɔ dɔ bɛ yen o de sɔn tɛ, a bɛ fɛ o de ka sɔn. Kilisi de filɛ nin ye. Tu bisimilahi, dugukolo ka kɔrɔ tinba ye, masa min ye dugukolo karaba tinba ye, o masa ka kari masina karaba ne ye, k'a su karaba ye, k'a tile karaba ye. Ne ko Ala, ne ko a kira. I bɛ ɲɛda sa don. N'i bɛna kɛ ka tulu dilan siɲɛ 21, n'i ye cɛ ye, n'i ye muso ye siɲɛ 28. Ni minnu sera an b'a bila, minnu y'an ka délai ye, waati bɛ ka surunya, an b'Ala deli Ala k'an bɛ sababa ma. An bɛ dɔw ta. Balimakɛ, nin kilisi in ta, n'i ko ni i bɛna fɔ ko TikTok ka teli ma, i bɔra Facebook min ma, i bɛ taa a ta yen nɔ. Ala k'an bɛ sababa ma. I y'a faamu? O ye mɔgɔ min kilisi in hakili to a la dɛ. Nin ka ɲi kosɛbɛ. N'u ko futinɛ wulila cɛ ni muso cɛ cogo o cogo, walima muso ni cɛ cɛ cogo o cogo, k'a sera degré yɛrɛ dɔ ma sisan, a ko gɛlɛyara, e ka nin kɛ bani, a ka ca Ala fɛ.